kanubaga tile na bele de no fulu no fo sigaro lamba fo bisimla awa jam ka mani kene ka ni we sa exprime ya fo apma di aw mo ko hakilna taw fo de la mi bi aw ka na bi dakun ka ne duru sra la bla bele luke ga hakilna taw di uga awa bi jam ka da fumi tali ke mi ka o de anya ye sa sira akun chama ma ka ba ni we sa 2025 amna do sa 2026 kon nana o kumu kon nana e amba ye ka fo fenda ne nunula ni we fete munu beke sayelema hukum konnana ni feti chama beke ni odo yere fuaru ona nyona chama amba ikafo anga circulation na accident ka cha munu be na nuyi fere jume misaka tege wala sa khadangari ke o accident no na salaba nu konnana uri anga bijam kanda kuni ni amene ga jurustra labla soni awe bele luka ore be awakil na tawdi ma fana bambulo ko rana lebna je ka masala nyon fe jam kanda kunka ni aliti ma dole kerengere ni ala jam kan konona na ni alidi jako sisi kerengere ni ala ini nyantuma mishi sisi ba anikle c'est ani so mani oula selon les sites parce que dia ko no ba so do pe so mo la c'est ça ko sewe do be oula la ok ambifu e ka fo fela jeli so ni amini ga juro sra labla ni ngal bi minu ko loka ke na misika minu jabi bashi fushitala e ame do ngal jabi hukum konnana amba e ka fo fenda ne nunu chamana ni o yesa labawni accident chamamike circulation hukum konnana e rabulu kunjume ne binanay bismillahir rahmanir rahim ame alame mo bela jelen fo la photo comme on est au Django Cité, né chercheur dans le domaine de la sécurité routière et de l'assainissement et entrepreneuriat. Donc il fallait effectivement mon chamami réuniga muni la anga accident ga cha sans élément wakati kono surtout si fina ko fan vela la a cause am sika fo cause bilibili sababa kono et disons très généralement ni ça élément sera célibat ou célibitinu ani Noël ni pagi ni unanyo ngono ibasoro ubita uka dimsenia hakefe ko kube klunge ni bolifon na dunyona donc o konna na ambaye chamambe take kasarami namsika fo a cause fondamentale de ube nena minifem mununta ka bolifem buli ni usiku hakilibo achugala ina fo glo ina fo fracture na ngona gero munumbu tako fo kuwe ugere la journée wa flana amse ke bon usewa ko jugu finete bolifem buli hakela bon nima bolifem buli hakela abse kana nyella de saka sobu ke abse kana bala fendo la iskiri teni femi abse ka sobu ka kungula sima kasebe e asana amse ka fo bolifem mu chama fene beta wakati la ibasro do bino ma bolifem soro ubeta mobli do jolenta kasoro mobli jolimbe kungumina ta do ibasro problème technique de mobli la ubse kana mobli tatin don bon ka wili ka ta ka bi ire nena gene mais malheureusement ibasro fere mai farmai fere chama bisi ka ke mobli la ni o kera sababu kala jo inna na mobli ta nana ka beta feti ke ne donc abse ke ni problème kasebe et nani na bon feti amse ko feti ere nana we ma chama hake mu ni be bul chauffeur ou conducteur ou min be buli ni we bul fe kan ma hake mita parce que souvent va se rebeter au hake ka ko sebe ambaye si ça no bul fe simple tout bisika mukota saba nani turu on peut compter jusqu'à plus donc maintenant ni au alors que affaire ko bul fe simple tout manga tami ma flaga bon nous venez bul fe c'est nani tout venez donne par catégorie do badam ne mo nani turu fukata c'est mo konotoma véhicule léger bon lu fene la tuni véhicule léger na ina transport véhicule pour que poids léger ko do fene be no transport ba munke donc o ba
kɔnɔna na donc ani mun sariya minnu fɔra siraba kan a la batobaliya o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'o fɔ ten i ka kumaw la i sera kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw nisɔn ka ca kojugu u bɛ se ka ko caman kɛ a hukumu kɔnɔna na ni o dɔw bɛ kɛli kɛ an ka ɲɛnaminimafɛn ninnu kan o hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra ni mɔgɔ min y'o ɲɔgɔnnaw kɛ ɲɛnajɛ ninnu hukumu kɔnɔna na san yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la 31 yɛrɛ o su a caman bɛ yen nɔ an b'a ye yɛrɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ faamaw bɛ bɔ ka jateminɛw kɛ n'a sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'a kasaw b'u fɛ ou bien ni olu kɛlen don k'a fɛ mais ni o ɲɔgɔnna dɔ nana ye surtout o cas kɛra ni accident sɔrɔla hukumu kɔnɔna na o cas bɛ se ka kɛ cogo di ani ɲangili jumɛn de kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna la. Ou comme on peut dire, ça c'est pénal en matière de conduite routière parce que comme mobile bouli, ka tasse fou tellement ni état là. Donc dossier est transmis tribunal là. Bon, au fond du tribunal le décision da ini nyangeli min kalanga daika le nyangeli daika. Mais munu folembe généralement anga code là ni infraction olu fana b'a dama donc o ye maa minnu nana excès de vitesse ni k'a fɔ ko casque t'i kunkolo la ou bien ceinture sigilen tɛ o infraction ninnu olu bɛ yen nɔ i bɛ t'olu sara légèrement policier la mais n'i minɛna nin kojuguba ninnu na parce que an bɛ ka alcool min ka taa kɛ sababu ye ka accident kojuguba ninnu olu n'a ɲɔgɔnna caman ni infraction degré bonyana ka se hakɛ dɔ ma fo tribunal de bɛ i bɛ juger a dɔ bɛ yen nɔ i bɛ se ka kaso k'a kɔnɔ dɔ bɛ yen nɔ bon u bɛ montant dɔ fixé i kunna dɔ bɛ yen nɔ a fila bɛɛ bɛ kɛ montant i bɛ wari dɔ sara i bɛ tila ka kaso kɛ donc o la b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa kana i jala gɛlɛya ko k'i sɔrɔ k'i to nin état la sinon état ye sanction minnu da kɔni n'i sera tribunal la i tɛ nimisa la. nka o sanction ninnu i n'a fɔ i kumana casque ko ninnu hukumu kɔnɔna na a dabɔlen don san yɛlɛma ninnu dɔrɔn de kama walima a kɛlen don san kurukara de. ni sariya fɛn min sigilen bɛ siraba kan nin waati fɔlen tɛ san kɔnɔ ko a bɛ kɛ san mun bɛ bɛɛ lajɛlen ka taa 1er janvier ma ka taa bila fo 31 décembre à minuit donc waati kelen bilalen tɛ san kɔnɔ ko sariya tɛ labato waati mun na mais an b'a ye komi i filɛ k'a fɔ cogoya min na an bɛ période min kɔnɔ nin wagati in na denmisɛnninw ka sewa kɔnɔ dɔ bɛ i yɛrɛ kɛ dulɔ minɛ ye ka sɔrɔ a ma deli ka dulɔ min ɲɛnajɛw yɛrɛ ka ca fan bɛɛ san caman kama donc moyen de déplacement tɛ dɔw bolo dɔw kɔrɔtɔ kojugu bɛ wuli casque t'u kunna bon ni dɔ y'a jateminɛ nin fɛn ninnu an bɛ se k'a fɔ jamana jɔlen bɛ dutigiya place de la jamanadenw ye donc i t'i k'i ka jamanadenw ye ka tiɲɛli sira kan k'i da ten donc an b'a fɔ u ye tout le temps jamana mana sariya minnu ta a dɔnnaw bolo k'a fɔ ko an ka kɛ tan dɔn an kan k'o respecter o bɛ dabɔ an yɛrɛ lakanali de kama ani maa gɛrɛw lakanali kama alcool filɛ nin ye n'i ye alcool jateminɛ hakɛ de bɛ alcool la pour que i ka se ka i to i yɛrɛ bolo ma donc n'a sera niveau dɔ la dɔrɔn e tɛ se k'i yɛrɛ contrôler bilen e dun bɛ boli fɛn min kɔnɔ kuma tɛ k'a fɔ k'i b'o contrôler donc n'i m'o contrôler e bɛ boli fɛn kɔnɔ o laban ye mun ye i bɛ taa tiɲɛli to i yɛrɛ kan donc pour ne pas arriver là on demande toujours ni maa minnu bɛ ka bolifɛn boli o kana alcool ta alcool kana trace fan si kana ye u jeli bolo o ye pour que k'u lakana a kana dɔn k'a fɔ ko alcool de kɛra sababu ye ka u hakili tiɲɛ siraba kan ka taa se nin tiɲɛni ma a filanan min ye o ye an bɛ fɛn minnu fana fɔla dans la circulation n'o o ye excès de vitesse ye parce que dɔw content kojugu fo ka se ka yɔrɔ 2 3 4 kɛ donc bɛɛ obligation kɛ circulation na bɛɛ bɔ u bɛ vitesse ta bon vitesse dun fana dan de sigilen b'a la n'an bɛ duguba kɔnɔ on dit très généralement vitesse cayara cogo cogo a kana tɛmɛ kilo 50 kan i kana tɛmɛ kilomètre 50 kan heure kelen kɔnɔ boli la donc an b'a ye dɔ bɛ yɛlɛ fo 60 80 100 jusqu'à plus a kɛra mobili o a kɛra moto dɔ bɛ tɛmɛ o limite kan bon o ye kɔlɔlɔ ye n'i nana bala fɛn na o n'a ɲɔgɔnnaw la ça c'est un problème bon fête ninnu fana caman bɛ kɛ sufɛla de la bon sufɛla la o b'a sɔrɔ la visibilité n'est pas bonne
donc ni n'a fɔra ko 50 km ni ko o y'a caman ye mais an bɛ se wagati minnu ma nin n'o ye sufɛla ye i n'a fɔ san bɛ ka na ou bien su kolen don donc visibilité bɛ réduit donc hali 50 ni an bɛ se ka fɔ o fana ka ca dɔ bɛ se ka bɔ la ka na fɔ 40 la mais malgré an bɛ sufɛla la malgré le temps n'est pas bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u t'o respecté u bɛ taa au-delà de ça bon ala k'an kisi n'i nana bala dingɛ la i nana bala bolifɛn jɔlen na a bɛ kɛ sababu ye ka kasara lase ma bon o kasara ninnu il y a des paramètres minnu b'a aggraver o ye vitesse ye c'est-à-dire ni vitesse ka bon ɲɛ dɔ ma kasara min ka kan ka dan maa kelen maa fila banali ma a bɛ se ka taa se mobili tiɲɛli ni maa caman barali ma o bɛ kɛ vitesse na a cogo ye bon o mana cɛ ka bɔ yen nɔ an b'a remarquer fɛnɛ bon mototigiw ka casque don in fɛnɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que kunkolo de bɛ fɛn bɛɛ commander ala k'an kisi n'i ye kunkolo sɔrɔ kunkolo la a ye kɔnɔ k'a bɛ dan yɔrɔ min na a tɛ dan yen sen bɛ se ka kari i bɛ taama bolo bɛ kari i bɛ taama mais ni kunkolo cira kɔni o ye i ka maaya bannen donc pour que ka i yɛrɛ lakana an b'a fɔ i kunkolo protéger n'o ye casque don ye bon ensuite an b'a fɔ fɛnɛ o ye mototigi ta ye o ɲɔgɔn n'a bɛ mobili fɛnɛ la n'i bɛ mobili kɔnɔ i b'a sɔrɔ an bɛ fɛn dɔ remarquer mobili bɛ ka bouger e yɛrɛ b'a kɔnɔ i bɛ ka bouger donc référentiel min bɛ aw ka mouvement fila ni ɲɔgɔn cɛ ni kelen jɔra dɔrɔn o b'a sɔrɔ dɔ in o ma jɔ donc o bɛ taa n'o ye énergie cinétique ka effet o de la an b'a exiger mobilitigiw fana ka ceinture don donc pour que ni mobili jɔra o ni mobili ka jɔ ɲɔgɔn fɛ mais a bɛ se ka kɛ ni ceinture cira ni mobili jɔra e bɛ taa donc i laban bɛ taa mobili vitre sɔgɔ ɲɛfɛ ou bien i bɛ t'i kɔfɛ mɔgɔ donc ceinture de sécurité donnée c'est une obligation. Maintenant nous venons tuguni souvent denmisɛnninw ye an b'a remarquer bon dɔw b'a fɔ k'u ka denbaya bɛɛ ta ka don mobili kɔnɔ u bɛ taa fêtew la u bɛ taa restaurant la ainsi de suite la denmisɛnninw bɛ don mobili kɔnɔ n'a si sera san tan ma il faut toujours un moyen de retenue pour que a kana bouger mobili kɔnɔ et puis mankan fana ka bila mobili ɲɛfɛla la donc denmisɛnninw disposer cogo mobili kɔnɔ en cette période de fête la o bɛ yen mobili kɛra kan ka mɔgɔ hakɛ min ta o bɛ carte grise kan denmisɛnnin bon o dun bɛɛ b'a la parce que normalement n'i bɛ denmisɛnnin ta mobili la i b'a si de jateminɛ a kan ka bila position min na donc n'i ye denmisɛnnin bila mobili kɔnɔ ka sɔrɔ i ma système de retenue k'a la n'i minɛna n'a ye o ye infraction ye. denmisɛnnin san joli man ka bila mobili ɲɛfɛ denmisɛnnin fo ka taa se san 10 ma an b'a considérer o bɛɛ denmisɛnnin de si man ka bila mobili ɲɛfɛ o si man ka bila mobili ɲɛfɛ c'est pas prudent donc mais an b'a ye dɔw yɛrɛ bɛ muso dɔw bɛ yen u bɛ den sigi u sen kan u bɛ ka mobili boli c'est quand j'ai vu ça j'ai dit que vraiment a tɛ polisikima yɔrɔ la ou bien a tɛ mais c'est très dangereux pour elle et pour l'enfant mais a caman bɛ yen nɔ u t'a dɔn a bɛ kɛ donc mɔgɔw b'o kɛ donc pratiquement nin n'a ɲɔgɔnna phénomène minnu bɛ yen nɔ ni an b'o ye circulation na kosɛbɛ an bɛ weleweleda kɛ ka se an ka mobili bolifɛntigiw ma denmisɛnw sifinnakaw ani maakɔrɔba minnu fana bɛ u accompagner nin n'a ɲɔgɔnna na u k'i hakili to denmisɛnninw ka kɛnɛya la u k'i hakili to accident na u k'i hakili to u bɛna perte min fana don u kun perte matérielle perte de vie donc u k'i hakili to nin na jamana bɛ se ka contrôle kɛ mais a tɛ kɛ komi jamana jɔlen bɛ woda bɛɛ la k'a fɔ ko ka mɔgɔw ye donc wajibi de don u ka sensibilisation kɛ pour que an ka mɔgɔw lafaamuya o de la tuma caman i b'a ye nin san wagati min na kɛ an kalifalen bɛ ministère so min na n'o ye ministère de transport ye ani ANASER u bɛ bɔ ka carrefour ninnu caman la munumunu ka mɔgɔw dɛmɛ polisiw sensibiliser ani population ninnu pour que vraiment dɔ bɛ se ka bɔ nin effet ninnu na an y'a jɔda ba ye nin san fila kɔsɔ in na a kɛra sababu ye ka caman nɔgɔya fêtew la accident min bɛ kɛ fête la donc on souhaite vraiment an ka ANASER n'a ka département ka continuer la kosɛbɛ o bɛ population fana hakili sigi u ka dɔn ka fɔ ko jamana b'u kɔ donc an bɛ fɛn fɛn fɔ la k'a fɔ ko a ye nin dabila a tɛ kɛ komi an b'a fɔ a lajɛ in na parce que an ɲɛ b'a kɔlɔlɔ de la donc maakɔrɔba sigilen tun bɛ fɛn dɔ la denmisɛnnin jɔlen t'o ye donc o ye service ninnu n'u ka baara olu ɲɛ bɛ min na a kɔnɔ ni conducteur ninnu b'o ye u bɛ ko caman kɛ u t'a kɛ donc fo u ka dɔn
olu fana bilara nin baara in de kama donc u ka baara kɔnɔna na mɔgɔw k'a bila u kunna k'u bɛ ka jamana de dɛmɛ jamana ka baara de kɛ u bɛ ka olu yɛrɛ de fana lakana donc u lakanani u bɛ kɛ sababu ye ka jamana fana ka hakɛ dɔ dafa. A faamuna. I ka kumaw fana na an y'a ye denmisɛnnin caman bɛ olu bɛ mɔbiliw boli parce que u bɛ permis ko hukumu kɔnɔna na. U sera mɔbili la dɔrɔn u bɛ don mɔbili kɔnɔ ka mɔbili boli ka sɔrɔ u ma formation kɛ ani fana hali caman bɛ yen nɔ n'o ye permis ta permis kalo kelen tali kalo kelen 2 semaines 3 semaines kɔnɔna na formation minnu bɛ auto-école la yalima o formation bɛ se ka denmisɛnnin bila a ka mɔbili boli yalima an tɛ a jateminɛ ko formation fana hukumu kɔnɔna la walasa accident ko a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Je vais dire que formation na auto-école nous beno mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ u bɛ formation dɔ kɛ fɔlɔ pour que autorisation ka d'u ma ka auto-école dayɛlɛ donc u bɛ fɛngɛ minnu bɛ matière minnu b'u bolo curriculum minnu b'u bolo pour que ka mɔgɔ former u bɛ yen nɔ pour que i ka se ka siraba ka sariya ninnu i tɛna se ka bɛɛ dɔn un coup la parce que fɛn ninnu c'est un peu compliqué mais à maximum i k'o dɔn ni notice sɔrɔ on dit que tu peux passer avec la moyenne ni note hakɛ dɔ sɔrɔ examen kɔnɔna na mais o t'a yira k'a fɔ k'i b'a bɛɛ dɔn o kelen et puis fana n y'a fɔ cogoya min na mɔbili mɔgɔ min mɔbili ta bi permis ta bi ou bien nin kalo in na ani maa min san 10 bɛ baara la aw ka mɔbili boli cogo tɛ donc dɔ bolo jɛlen don nin dɔ ye donc toujours il est recommandé ni permis b'i bolo surtout permis minnu ni a tali waati man jan d'avoir toujours quelqu'un à côté min b'i guider. Ça c'est normal mais sariya tɛ se ka fɔ k'a b'i minɛ o bɛ k'i ka permis taara kunun ko i ye mobili boli bi bon on dit pas que permis t'i bolo parce que déjà n'a dir'i ma dɔrɔn ça veut dire que tu as validé toutes les questions et tous les examens donc o kɔrɔ b'a fɔ k'a b'i bolo mais e yɛrɛ de lakanali kama n'i bolo ma lajɛ ka se degré dɔ la c'est pas du tout prudent i k'a fɔ k'a fɔ k'i bɛ mobili ta ka surtout ka yɔrɔ jan boli n'a ye. O de an bɛ se k'o fana kanga da mɔgɔw ye o yɔrɔ la bon an y'a remarqué fana i y'a fɔ komi permis minnu bɛ dilan dɔw yɛrɛ bɛ mobili boli ka sɔrɔ permis t'u bolo o fana risque ba ye mobili bolila yɛrɛ ma mais ani mobili mɔgɔ min fana bɛ taa ye mobili ye parce que sariya yɛrɛ k'a fɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ ni minɛna k'a fɔ ko permis t'i bolo sanction dɔ de bɛ yen ça c'est pénal o tɛ infraction de ça c'est pénal donc maintenant i kan ka taa juger. Donc au jugement kɔnɔna na i bɛ se ka waati dɔ kɛ kaso la ka wari dɔ sara. Min y'a kɛ min ye mobili boli ka sɔrɔ permis t'a bolo min bɛ da o kan maa min fana ta ye mobili ye o fana c'est la même chose. Aw fila bɛɛ bɛ kan ka juger aw fila bɛ kan ka kaso kɛ. Logiquement ni mobili di mɔgɔ ma ka sɔrɔ permis t'a bolo ou bien permis b'a bolo ani bolifɛn man kan ɲangi min bɛ da o tigi kan o ɲangi kelen de bɛ da mobili tigi yɛrɛ fana kan donc pour dire un mot denfaw k'i janto ka kilo la ni den minɛna k'a fɔ ko mobili b'a bolo e de tɔgɔ bɛ carte grise kan ɲangini min bɛ da den kan o de bɛ da e yɛrɛ fana kan vous allez tous faire la prison. D'accord ça. O faamu na e yɛrɛ hakili la an ka transport en commun transporteur en commun ninnu u kan ka précaution jumɛn de ta walasa ka accident prévenu kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn danni ninnu ɲɛnajɛ laɲɛnamayali hukumu kɔnɔna la. Bon les transports en commun très généralement i b'a sɔrɔ an ka dugulata sira ninnu na dɔ b'a fɔ k'u bɛ ta 31 fêter u ka village la donc u tagatɔ la i b'a sɔrɔ mobili ka trafic a bɛ perturber mɔgɔw a taatɔla bɛ fa a natɔla bɛ vide donc qu'est-ce qui se passe an b'a ye transporteur bɛ tuma caman surcharge ta et les surcharges là vraiment c'est interdit par le code de la route donc mɔgɔ nombre min bɛ catégorisé kan donc conducteur man kan ka tɛmɛ o kan ɲɛsin ma quelles qu'en soient les circonstances man kan ka tɛmɛ o kan donc o ye kelen bon filanan fɛnɛ vitesse de fɛnɛ bɛ yen nɔ donc o bolifɛntigi ninnu souvent pour que u ka se ka taa joona ka na joona donc on a remarqué que u b'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ taa nin dugu la bi ka segin o don kelen il y a 3 aspects d'abord i bɛ excès de vitesse min kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka fɛn dɔ gosi sira la i ni dɔ bɛ se ɲɔgɔn ma o kelen filanan fɛnɛ il y a l'effet de fatigue
conducteur ninnu i b'a sɔrɔ chauffeur kelen de b'a fɔ k'ale bɛ nin va-et-vient bɛɛ kɛ o b'a sɔrɔ a bɛ sɛgɛn n'a sɛgɛnna dɔrɔn a ma temps sɔrɔ k'i reposer c'est des causes d'accident. A bɛ kɛ ten. Et troisièmement c'est que bolifɛn min yɛrɛ fɛnɛ b'a kɛ donc il va sɔrɔ bolifɛn fɛnɛ il n'a pas le temps de contrôler le véhicule parce que ni mobili yɛrɛ jan boli dɔrɔn normalement tu dois vérifier les systèmes de freinage le niveau d'huile tout ce qui est mécanique là i ka kan ka bɛɛ vérifier pour être sûr n'a bɛ se ka trajet gɛrɛ kɛ tuguni parce que n'i ye o va-et-vient caman 2-3 kɛ hali ni problème bɛ mobili la dɔrɔn u b'a fɔ k'u bɛ débrouiller n'o ye ka taa ko ni nana b'a dilan a ka ca Ala fɛ a dɔw tɛ se. Voilà. Donc en gros aux conditions ça va les très généralement transporteur ka fɛn na au cas excès de vitesse au coût limité 2 surchargé au coût limité et 3 il faut qu'il veille sur l'état des engins chaque fois que nous va-et-vient que donc au kana mobile contrôler tan ka segin a jira o yɔrɔ jumɛn kan a ye pneu de don wa frein de don wa boulon dɔ karila yan fɛ ainsi parce que ni ko k'i bɛ taa kɛra dɔrɔn an ka sira ninnu kan très généralement n'i taara se choc dɔ ma dɔrɔn boulon dɔ bɛ kari ka sɔrɔ i t'a dɔn donc ni o n'a ɲɔgɔnnaw kɛra dɔrɔn e ka wuli n'a ye ten ko e kɔrɔtɔlen don a bɛ se ka taa kɛ kasara ye ɲɛfɛ Ala k'an kisi on ne maîtrise pas ça. Oui. O yɔrɔ yɛrɛ a degun ka bon kosɛbɛ an b'a ye fana sisan wagati laban ninnu na an ka surtout Bamakɔ yan yɛrɛ i bɛ taa sira i bɛ mètre 1 mètre 2 boli dɔrɔn i bɛ taa bɛn station dɔ ma sɔɔni i bɛ taa bɛn station dɔ ma a bɛ kɛ sababu ye fana yɛrɛ station bɛ dugu kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na embouteillage bɛ ca parce que u gɛrɛgɛrɛlen don ɲɔgɔn na surtout an bɛ a wagati min na sisan essence ko gɛlɛya bɛ embouteillage bɛ kɛ station kɔnɔna na an b'o yɔrɔw ye o ni circulation fana a gɛrɛlen don ɲɔgɔn na an bɛ se ka fɔ o fana bɛ se ka kɛ accident cause dɔ ye an bɛ wagati min na i ko bi yan. Bon, ça peut être un paramètre mais olu ye circonstance wagati ni ko de i n'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan ka sababu kɛ carburant ko crise ma donc ni mɔgɔ y'a mɛn ka fɔ ko taji bɛ nin yɔrɔ masina bɛɛ bɛ boli ka taa i jɔyɔrɔ na pour k'a sɔrɔ a dɔw la yɛrɛ u tɛ a fɔ tuguni k'u bɛ sariya respecter ka sira di mɔgɔ ma ka tɛmɛ dɔw bɛna ka na sira yɛrɛ ta directement k'i jɔ. Côté kelen bɛɛ fɛnnen don an b'o ye ka caya a bɛ kɛ station na ka caya mais la plupart des cas i b'a sɔrɔ gouvernement ye sécurité mɔgɔw bila k'u accompagner station ninnu caman bɛ yen nɔ à la date d'aujourd'hui i b'a sɔrɔ sécurité mɔgɔw bɛ yen ni sécurité mɔgɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka circulation gérer mais en même temps ka masse gérer pour que mankan kana wuli a yɔrɔ la mais nin gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ wagati in na an bɛ se k'a fɔ ko nin tɛ ko mɛn ta ye ni Ala jɛna n'a ye nin man kan ka kɛ paramètre ye min bɛ don circulation kɔnɔ na parce que en un mot ni a bɛ komi n'i bɛ ka siraba dilan sisan donc ni siraba yɛrɛ bɛ ka dilan sisan i b'a sɔrɔ nin gɛlɛya suguyaw fana b'a kɔnɔ sira bɛ tigɛ yan fɛ a ye bɔ yan fɛ sira bɛ pont bɛ yan fɛ a ye bɔ yan fɛ donc n'i ye an ka sira lajɛ sisan Kulukoro sira in ka bɔ Bukɔsɔnbu la ka taa se Grand Hôtel la baara bɛ ka k'a kɔnɔ donc baara bɛ ka k'a kɔnɔ sira de bɛ tigɛ bon sira tɛ se ka tigɛ mɔgɔ la totalement dɔw bɛ taa kare kɔnɔ mais mɔgɔ minnu bɛ boli sira kan donc yɔrɔ minnu bɛ ka dilan bon déviation bɛ kɛ tant que i bɛ circuler droite fɛ tant que i bɛ circuler gauche fɛ parce que i b'a sɔrɔ pont bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o kelen et secondo minɛnw fana bɛ ton yɔrɔ dɔw la bolifɛn minnu fana bɛ ka na baara kɛ olu fana dontɔla n'a bɔtɔla a bɛ perturbation de circulation na donc obligatoirement a bɛ fɔ yɔrɔ la panneau bɛ kɛ ka yira k'a fɔ ko la route est en chantier donc n'i bɛ boli fɔlɔ première des règles a bila i kunkolo la ko i kana vitesse ta i bɛ se ka bala fɛn bɛɛ la i bɛ se ka bala ni bɛɛ ni bɔtɔla ye i bɛ se ka taa bala ni bɔgɔ toni i bɛ se ka taa bala ni dingɛ tigɛlen donc vitesse bɛ vitesse la n'i y'u ta sira suguya kan dɔrɔn i bɛ taa kɔlɔlɔ lase i yɛrɛ ma donc au cas entreprise minnu bɛ baara kɛ de préférence on leur demande u ka sentier signaler il va niveau d'un sentier quand par toutes les voies d'accès au chantier il faut un panneau c'est un sentier et maintenant la vitesse qui est limitée vous venez conseiller très généralement et des fois il va sur les voies d'accès on va fournir tabo sira minnu fɛ tuguni sira kura minnu bɛ emprunté pour que ka yɔrɔ in dévier i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen nɔ goudron b'a la dɔw bɛ yen nɔ goudron t'a la ni goudron tɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ
sources de pollution poussière peuplée. Donc souvent on dit à l'entreprise de veiller à quand au lieu arroser. Ce sont des mesures d'accompagnement des chantiers. Bon, on a fait ni carburant que crise ou bien non. On sent que en force de l'ordre ils sont vraiment toujours à côté des stations pour gérer cette situation. Famna ika kuma kono sa I dasira circulation glani ko gum konnamna am se ga fo parce que amba fana ni bara damnena abe me ka soro amaba ni abe bolu be ke poussière o be ke deguni mo ko chama ma surtout demsene munu be so no ni fon kadu preselenu ute jatemne ke surtout shufela no yere hukum konnana a poussière ko nunu ote ke sababu fana ka degun la se accident ko nunu hukum konnana ibse ka jume fana fo yorola surtout ni bara damnena ka kila ka jo mais mo ko be ka bulaha. Effectivement, ni bara damnena bon yorom mana be wili ni bultongo ka be bulaka ni vitesse supérieure avec poussière la wili mais toujours il est recommandé entreprise mbaka ani aka bureau de contrôle nous on va exiger chaque fois aka arroser ni o de ba to poussière te wili. Donc au connaît na amse ka tetemine ni wati do be ke santé be jo ou bien santé be retarda ou be gérer en réunion de chantier ni pourquoi avec retard là pourquoi ni beka ke donc technicien be ni finalement nous to lu gérer en réunion de chantier et les décisions seront toujours prises pour que vraiment la population puisse la faire tout comme après mais tu ne verras pas un chantier ouvert. Chantier c'est qu'à Daïlin, qu'au bureau de contrôle là. Donc, entreprise c'est qu'à Kaba ça vous paye. Donc, quel est de la vépa qu'on a ici c'est qu'à vous comme vous gardez nos cas au mieux fort, mais entreprise ou vous faites ou faites quelque entreprise pour que la population puisse la faire. Ami se ka fo fene accident ka cha yoro jumeni na ami wakati ne ko sisa. Bon, on peut dire accident de non ou accident gacha, notamment la route de Sérénigro, Cabo comment on appelle Djigron Para, c'est la route de la Guinée. Bon, parce que si bien fait parce que il va accès là, tout le monde passe par le Woué encore. Il y a un point là-bas. Donc vraiment, on dit voir route principale clé, mais côté drainé. Donc on va à des vitesses vraiment démesurées. Souvent on dit moto tout va circuler mobile ni yonche be korotolendo parce que commerçant ruka fait na cinéma place là et moto tout cinéma on a moto tout place là moto tout be ka fofile bol fait ni yonche donc problème ndo chaque fois il veut wili ka mesure ta compte c'est riverain avec ta l'avant gouvernement de toute sorte que gouvernement la chama kata sensibilisation ke ka fo moy ay bo straba kan bolifon tout ka sra yera la ni muto tu ni c'est la moy ainsi de suite là mais il veut beau biano simine donc il faut avec la mairie et l'équipe de la navire il faut encore renforcer l'équipe d'accompagnement pour que vraiment nous boli désordre la navire accident provoqué donc à cause de d'abord il y a qu'une seule ligne voie d'accès dans cette zone la mise où il sera courant de débuter qui va desservir la zone où ça c'est un chantier. Je ne sais pas si vous avez remarqué donc passerelle courant de ça va un peu décongeler mais quand cela ne tient faire que là on fait que le mec sera bloqué ni comme non au lieu de faire ça va bien casser na main ni moto tout coup à nous boulevard coup peut faire que non donc faut à un certain moment ou des cas donc bon sanction nous très généralement ni accident que logiquement on doit faire un relevé de toutes les installations riveraines
o de bɛ se ka dɔ b'a la c'est-à-dire ni accident kɛra yan sisan e mɔgɔ min ka butigi b'a da la a kɛra ka i ka minɛnw to siraba kan normalement tu dois répondre parce que n'i b'a sɔrɔ mototigi tun kan ka na ni nin tun tɛ yen mototigi tun bɛ se ka dévier mais avec le débordement là de la boutique sur la chaussée mototigi nan'i yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ mais ni nin tun tɛ yen mototigi tun bɛ se ka dévier donc fɛn fɛn bɛ bila siraba kan c'est-à-dire sur la chaussée ni accident provoquera environnement qui a ka étudier à ce cas donc celui-là il fait partie des causes de l'accident. Parce que ama ye fana mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ butigi la olu ka butigi bɛ gidɔrɔnda la mais mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu kɛlɛ butigi t'olu bolo olu nan'u ka minɛnw fɛnsɛn fɛlɛ in na de olu bɛɛ tout ça c'est ni kumana ko n bɛ ka n dayirimɛ ɲini nin bɛɛ kɛlɛ kɛra ka kɛɲɛ wagati dɔ la je me rappelle comment on appelle là le gouverneur du district en son temps bɛ médecin u nana ka na yɔrɔ caman démoli goudrondaw la ka sirabaw libéré mais après u nana sigi tuguni caman kɛra mais mun de don il faut toujours continuer la sensibilisation mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ ko accident bɛ ka provoquer an bɛɛ nɔ b'a la donc min ye min kɛ faut reconnaître que c'est ta faute feerefɛn tɛ se ka fɛnsɛn sira wɛrɛ a bɛ se ka u kana bila kɔnɔ ko feerefɛn tɛ ye n'a ma bila siraba kan parce que o de bɛ mɔgɔ caman kunkolo la u t'a bila butigi kɔnɔ mais u b'a da siraba la ka exposer pour que mɔgɔ tɛmɛtɔla ka ye hali k'i to a filɛli la ten tɔ dɔrɔn i bɛ se ka taa i yɛrɛ sɔrɔ accident kɔnɔ kuma tɛ k'a fɔ k'i b'i jɔ ka achat kɛ a bɛ se ka fɔ ten tɔ yanni an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ka weleli kɛ k'u hakili lasa di i bɛ se k'a dɔn ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ wagati min ko sisan accident to hali ni san sera a kuncɛma yɔrɔ ma ka ban i bɛ min dɔn i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ɲɛna wa ni fana salon ta ni ɲina an bɛ se k'a fɔ dɔ bɔra accident togoya la k'a sɔrɔ hali ni pourcentage officiel ma bɔ yecogo yɛrɛ fɛ yecogo yɛrɛ fɛ j'espère quand même que mɔgɔ caman ye salon ta lajɛ madame yɛrɛ bɔra ka foli kɛ kosɛbɛ usager parce que constat min kɛra avec l'accompagnement a kɛra sababu ye mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ u ka ladilikanw na a ma san tɛmɛni ninnu ta bɔ mais hali bi le risque zéro n'existe pas an kana bila an kun la ko ɲina ko ça va être le cas an bɛ continuer o sensibilisation kelen na toujours pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko accident à tout moment ça peut être c'est-à-dire a bɛ se ka na donc ninnu b'a à éviter f'an k'an yɛrɛ mabɔ olu la i n'a fɔ an filɛ ka cas minnu fɔ téléphone au volant an ka o bila éviter kosɛbɛ fɛn fɛn n'a bɛ hakili la taa yɔrɔ gɛrɛ kan ka bɔ volant na an k'olu bɔ yen notamment ka to bolifɛn na ka fɔ k'i bɛ téléphone ta n kɔnɔ n bɛ nalen n tɛ n'o donc souvent a pɛrɛnkojugu bɛ téléphone n'an fɛ fɛn dɔ bɛ bin an fɛ donc a bɛ to la dɔrɔn para dɔ bɛ jɔ a ɲɛfɛ dɔrɔn a bɛna don o la n'a donna la dɔrɔn c'est l'embouteillage au moins pour 30 minutes donc o bɛ kɛ sababu ye fana ka taa problème gɛrɛgɛrɛ créer circulation na o kelen excès de vitesse qu'on arrête an ka circuler maximum à 40 km à l'heure surtout sufɛla de don n b'o fɔ sufɛla ka contexte la sinon à Bamako on peut aller jusqu'à 50 mais sufɛla kosɔn an gɛlɛya an kana tɛmɛ hali journée parce que foire ko minnu yɛrɛ fana voilà o bɛɛ ta dama ko donc mɔgɔw ka vitesse réduit ça peut les permettre u ka gɛlɛya dɔ sauter n'an bɛ bolifɛn kɔnɔ an k'an gɛlɛya fɛnɛ fɛn fɛn ye alcool ye fɛn fɛn n'a bɛ mɔgɔ hakili b'a cogo la parce que ni hakili de bɛ bolifɛn boli n'i ye fɛn dɔ min bɛ hakili na bolifɛn tunu hakili la bolifɛn tɛ hakili tɛ bolifɛn tuguni a ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ la i bɛ mobili jɔlen ɲɛfɛ e kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ droite fɛ donc i bɛ taa o tora donc o bɛ ni fɛn minnu bɛ mɔgɔ b'a hakili kan o ka o éviter denmisɛnw motobolilaw an bɛ a fɔ u ka i gɛlɛya u ka dan maximum mɔgɔ 2 ma o kelen u ka casque don non seulement min bɛ ka boli o ka casque don wa min fana b'a kɔfɛ ka casque don janto n yɛrɛ la kɔrɔcogo kan mɔgɔ tɛ bin yɔrɔ dɔn mɔgɔ caman taara bi n'olu tun y'a dɔn ko n'i tun ye casque don k'u bɛ kisi u tun tɛ taa donc mototigiw surtout parce que accident fanba 80% bɛ di bɛ mototigiw ninnu de min fana bɛ fɔ mobilitigi ye o circonstance kelen na an b'a ɲini u fɛ toujours n'u bɛ bolifɛn boli u ka taa
doni ou qu'à sentir siri parce que bolifère que ce soit la moto que ce soit le véhicule c'est de l'art pour moi ni ba domaine qu'on a je trouve que bolifère c'est de l'art la conduite routière c'est de l'art ba blanc la ne bolifère ganga boli tukuti ganga boli rojme ganga vitesse minute que ni peut coordonner ko bébé ka là il y aura pas d'accident. Et pour moi, chaque conducteur doit mesurer l'intervalle entre cet accident pour se féliciter. Ali m'a fait, ni sans dire que ça marche mon il was au delà. Ni sans dire que parce que ma accident que conducteur quand il was au delà. Mais ni ma j'ai lycée carré, ni ma j'ai pour carré vraiment au té tamasri mais donc conducteur de grand couple là au Congo là. N'avez pas besoin de mobile comme toujours on a hacké tout là quand t'as coffre bon nous si quand vous savez on a dispositif de retenir la mobile comme pour le Canada parce qu'en cas d'accident donc il vient projeter sur le tableau de bord donc mon robot c'est qu'à chaque dossier supporter de bien pression donc c'est pourquoi on le recommande toujours par derrière et encore une fois de plus les surcharges an kana blanc la ko fu an bere ka ta boulevard kelena ba so an ta kambe ka sa abika mobili na mo soro amaka madu ta soro bon an be ka ta ni na mobili ka nga ma duruta abita mo tandu hono bon tu vois c'est awa foko yoro manche no si tu de baba no pour tu tenir sera bon faut funda na kana an deme an yo ka njuye parce que ba wori mena no wori ku ou infection de putain mais aujourd'hui il a tichi parce que le peuple doit éviter nous donc il va beaucoup pour ce en la possibilité on a tout fait donc au moins on est en sécurité mais deux bouts à foutu que il y a pas beaucoup de foutu là donc pour ce que là il dit il éviter il y a pas de foutu là donc ça veut dire que on a blanc là comme foutu nous éviter pour cette là non on a blanc là quoi on est à pour notre propre sécurité et celle de que c'est et avec un bon fou parce que avec la information masoro ni wala le no gum kono ami ne gajiru sala la bla ofne be wele lu ke awo hakilla tawdi ni walmi munu bulu ka ke anga jem kanda kun kana me se ga minu jabi ba shi fushitala ni anga jem kanda kun ni ambe sayele mala fen chaman be no activité u chaman be no fere mun me se ga tike wala saka accident dabla circulation ka no ya ka neme ori anga bitem kanda kui na be wele lu ke ka hakilla tawdi ni gajiru sira ba manakana ni o bikono ton saba allo nega juru sira bamana kana bikono ton saba bikono ton kele bioron shegi bikono ton fla aw fen hakilna tay jume anga jem kanda kunka abe afoy ne weleli ki abe haketu akoma ko telula wal mo ku fa wala sam se ko kuma ho megani minu fana be nu beto ka wala nu tansoro akona décourager abotim na ja welelo na ambe ya ori kama nyini ngalba bulu kake na meseka minu jabi bashi fushitala ka fo onyana ami wakati muna ni uyi sanyele mai 31 bula fokata se noeli o kumu konna na fin d'année foiru chama meke fokata se allo abe hageto ka kuma kan korota wala sa amise ka kuma kan mekanye na wole na masura ko na décourager o timina jawililla ambe wakati negosi sa activité événement chama ni we duku ko na fa bela jelina dem sa numbe bo ubeta do beta o somo ko ni na ma do yere somo ko be jenu ka tali do nu somo ko beta o allo amba foyena na ya wile na maso ko na décourager ay otimina jawelilla ambe ya odi kama allo abe haketu abe tuka au kuma kan korota wala sami kuma kan mekanye ani kan bago te ka ngon soro kan aw kada décourager au timina jabilillah allo
an bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ réseau a tɛ ka sɔn kosɛbɛ an b'a fɔ an ye wagati kunkurunin a y'aw timinadiya a kana décourager n'an ni min sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ allo allo i tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ hakɛ tɛ k'i babɔ télé la baasi fosi t'an na alhamdulillah aha an tulo b'i la aha cogo di voilà bon ma ko bolifɛn san ka di denmisɛnnin ma aha ka sɔrɔ a ma bolifɛn kalan aha bolifɛn fɛn bɛɛ mɔgɔ man ka nɛgɛmafɛn san ka di mɔgɔ ma aha ka boli ka sɔrɔ a ma kalan normalement la quoi o ye tiɲɛ il est vraiment yɛrɛ min ye sira minɛ aha depuis na ko nɛgɛ si de nɛgɛ dilan awɔ bon accident caman bɛ yen n'i y'a jateminɛ walayi même bɛ basibaliya dɔrɔn de cɛ min bɛ dɔrɔn de basibaliya dɔrɔn de sira kosɛbɛ i y'o faamu i bɛ se ka ladilikan jumɛn di ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ bon ladilikan min bɛ ne bɛ ne ladilikan min fɛ aha denmisɛnnin somɔgɔw ni faamaw olu de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan muso ka a sigi sen kan fɛn dɔw bɛ yen vitesse fitinin dɔw bɛ yen a tali dugu ɲɔgɔn man quoi aha voilà bon o ladilikan de ne bolo ka fɔ a faamuna an b'i fo i ni ce ka weleli la halisa a bɛ weleli ka bɔ hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la allo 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 i tɔgɔ ni jamu ka wele ka bɔ min ne tɔgɔ Useni Keyita an b'i fo ka bɔ Kakɔlɔmuta an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan voilà comme i y'a fɔ cogo min 31 wagati la bon o mɔgɔw ka kuma denmisɛnnin ye parce que o tɛ parce que faama quoi ah an tulo b'i la mais a caman tɛ kɛ denna tale parce que dɔw bɔgɔ de den ma dɔw bɛ den moto dɔw bɛ den moto la dɔw tɛ k'a la o kɔni bɛ personne bénéficier dɔw ɲɔgɔn de dɔrɔn ka taa aji la problème lase mɔgɔw ma quoi ah aha donc aw ɲɛ kɛlɛ la a ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔw bɛ jija a taga dɔɔnin-dɔɔnin ni ne y'a fɔ ko boli ne fɛ o bɛɛ bɛ taga dɔɔnin-dɔɔnin o kɔni o ye kadi ne kɔni kosɛbɛ an b'i fo i ni ce ka hakilinaw dili la k'a fɔ aw ye a bɛ to ka hakɛ to a k'aw mabɔ teliw la walima k'u faga walasa a ma kumakanw mɛn n'a y'a wele fana a b'aw kumakan kɔrɔta dɔɔni allo allo minnu bɛ ka weleli kɛ n'u tɛ k'an sɔrɔ a kana décourager aw timinadiya weleli la allo asalaamaaleykum waaleykum salam tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min Abu Sanogo ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire Kete Abu folen no fo Côte d'Ivoire ni wagati in na ko ne bagi taw la alhamdulillah daga tile wɛrɛ dama nse ala ka taw mawkɛ amin ya rabbi an bɛ foli bila an ka servicera fɔlɔ Usmane Seri Madan Haidara Haidara ye foli minɛ a denbaya bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ o ɲɛ kan ka président ma se ko ne ka cɛri bɛɛ lajɛlen an ka denbaya bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ ye foli minɛ an bɛ Mali jamana yan aha ani Abu ka ma se ka kuma ka ɲɛ bi a folen no yan fo Côte d'Ivoire ka Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo Abu tɔgɔ la Abu ye jɛmukan in kanubaga bɛɛ wele allo allo minnu bɛ ka weleli kɛ n'u tɛ ka sɔrɔ kana décourager aw timinadiya weleli la allo
allo Irizuku kamani kabuti kanosoro allo Tod ma jam tuma kamele kabem Dauda Sanu Ani fo yani na jume jam kanda kunka Aha o jara ni ko se bayin folimne voilà merci inche ka welilla voilà si ambe mo laban ta ka appel joy ka sabu ke rizuku allo ayo timle do welilla xana décourager ambe awdi kama kanu bako kere ni ala minu be allo ambe mo laban ta ka appel joy no allo bebe segi hakil na tadi jem kanda kun kan fo ta se ni ngal be mi bulu ka ke nam se ka minu jabi bashi tala allo anga jem ka kanu ma kelin na bela jene fu mi wa wele no ma sura am nu fana ya sura mo be fu ka hageto nyini ke kanu ba fe ko sebe mo chama wili lige sa chama yalla nyini fana khan soro anu masika nyo so al sambi hageto nyinke mi yere mana krengre ni ala di masaw ulu ka accident sababu chama parce que be de wa janye ka bulu fe ndu ma ka so ta contrôler yakine jumo ka bisika me fu il faut effectivement c'est une pure vérité on a remarqué à Dobeno qui m'ont sauvé à Kalama à Dobeno ou ta Kalama parce que Dobeno va se retrouver le bénéfice nous a wari financier parce que va faire que ta ignore que tout kono et pour faire des doma bon il va se retrouver précaution batte de moi c'est pourquoi souvent la question de benamba fo na meta dema mo buli là Amani dans le groupe, Mami tête l'homme, donc c'est lui qui doit être le chauffeur. Voilà, me demande. Donc c'est une des questions pièges pour dire que quand on va à la fête, maintenant on se pose la question qui doit nous conduire. Donc au retour, on a dit bien sûr au retour. Donc la question c'est qui, c'est celui qui n'a pas bu. Donc ça c'est une question piège. Maintenant pour ce qui est des parents, c'est ce que j'ai dit, nous il faut tout de suite là. Ma dimension au Karonga beaucoup de responsabilité est à Mainako dans les prises en charge de faute. Ni pour les fins du maman. De façon volontaire ou involontaire, c'est rien dit à ma directement à Kaboko et de tout le mobilier. Alors que la personne, même Kabouli, il ne remplit pas toutes les conditions Kabouli fait un bruit. Ni c'est rien à problème là. Saria charge daga au charge clé de BD eka la charge sera automatiquement nae sangelen kasoke efne bo sangelen kasoka no fe nae wa kemesera efne bo wa kemesera nae wa kelen sera efne bo en tout sans sanction fait même beda conducteur quand dit toi que toi tu réponds OK. Et ce ndo ni dinka je de ka de ni ma dena kasi debi la kasi mbofo ma chama mo ko famia ibe segemi ka debi ka dempangi ambe go ka hagito pendant 9 mois kana la dum ka la wili ka la dum kuno ki bulu yiko fly ya kuma jalle ne sunu chama be fatu akono ebe fatu fudo ere bike donc accident kera sababu ka munu ta dingola kera sababu ka munu ke parce que eba ablay kun labe na aya kungo soro ale cible nga fengo ale ka charge bere na da eka abe dimi ale teme ele beta dumi ni na dama ele bako ele ba frage ele beta wayi ni kana lado abna dole farega problème ko aba faraga. Donc il faut éviter, il faut que blanc nous la beaucoup à dénager limite ça va il la casser
parce que denmisɛnnin tɛ nin bɛɛ dɔn e ye min dɔn a la denmisɛnnin tɛ dɔn donc pour que parents ka dɔn à un certain moment hakɛ de bɛ na hali n'i bɛ nin cogoya denmisɛnnin na bɔ nin cogoya la mobili di ka chauffeur ma o ko t'u accompagner la solution mais k'a fɔ ko n b'a t'u bolo yɔrɔ min ka di u ye ka taa yen nɔ a ko ka ca kuma ka ca an bɛ an ka association caman bɛ yen minnu bɛ an ka baara in na an ye ɲininaw ye association bɛ yen école bɛ yen syndicat bɛ yen gouvernement yɛrɛ ka lasigiso dɔ bɛ yen nɔ minnu fana ɲɛsinnen bɛ nin dɔrɔn ma donc an ka foli bɛ s'u bɛɛ ma k'a ɲini u fɛ hali bi an jigi b'u kan su ani tile pour que ka dɔ fara cɛsiri kan dɔ bɛ se ka bɔ accident in na cogoya min na c'est notre rêve auto école mɔgɔw u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan pour que les étudiants et mɔgɔ minnu bɛna les candidats au niveau ka bɔ o kelen an ka association minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sensibilisation ni formation kɛ la u kana timinandiya u ka don mɔgɔw kan u t'a dɔn ne yɛrɛ ka ɲinini yɛrɛ daminɛna tentɔ de ne ko n ka ɲinini kɛ ka sécurité routière kɛ nka question de bɔra ni a kɔnɔ ka dɔn jaja mɔgɔw t'a dɔn o koyi ne kɔni ka sɔrɔ ne kun bɛ mɔgɔw bɛ code bɔ nin mɛ parce que mɔgɔ tɛ code dɔ k'i yɛrɛ faga c'est vrai mais ne ye question dama dama poser mɔgɔw kun ko code la route yɛrɛ ye jumɛn ye k'olu bɛ code la route dɔn n ko mais ko quel est l'article 1 du code de la route ko article de b'a kɔnɔ parce que souvent les gens confondent les signalisations routières et le code de la route. Le code de la route c'est un document juridique. Comme code de mariage, comme code de travail, texte de bas. C'est d'abord le talent. Ni ikangan ke ikangan ke ikanan ke ni ke sanctionné ta ni ke sanctionné ta o de code la route. Mais signalisation routière o mun be boli fam boli ikan ka min don boli fe na ikan ka min don siraba kan ikan ka min don ere la ikulu maîtriser pour que ka boli fam boli. Mais code la route doni o te boli fam boli la kelende hali dutiki kan ka code la route don. Parce que ni ma don fle ka sariya mi fonya seben ben article comme la je me rappelle pas. Ni boli fɛn di mɔgɔ ma k'a boli k'a sɔrɔ a tigi ni a man kan a bila kun na ko sanction bɛ da kan o sanction kelen bɛ da i kan a bɛ da i kan est ce que a ma fɔ bilen ko e ka boli dɛ mais boli fɛn di tɔgɔ la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi mobili b'u tɔgɔ la o ma deli ka don mobili kɔnɔ ka boli mais risque min sariya min talen bɛ ka ɲɛsin u ma u ka baara in kɔnɔna na o bɛ code la route kɔnɔ donc sariya ba minnu bɛ code la route kɔnɔ fo mɔgɔw k'a ɲini ka dɔn. Ni infraction ça c'est pénal parce que chaman be no ni pénal yoro foruye o tableau kun la ko o concerne jamana beni aka sariya do sur ce plan Mali tabe no qu'on appelle journal officiel du code de la route pour la République du Mali ni tania kala sariya ba mun talme Mali kono circulation routière ka iba be akono oni Côte d'Ivoire tekele oni Sénégal tekele oni Burkina tekele donc jamana bena tarelo France eta donc ni tara jamana kan doni ikani yorodo odi code la route c'est propre à ton pays parce que dobi no c'est au bekele maintenant au bolon ko fait ambe mobili tuku ni bon mobili de l'année c'est obligatoire pour toi même mais il faut mettre les documents notamment les assurances, les stages, comment on appelle là, les vignettes, les visites techniques. Nous devons la rassurer les données, il faut que le mobile est en état de conduite. Et en bas là, moi, je faut ne pas le dire, car d'un code une face noire, babi d'un cas parce que j'ai vu ces cas. Donc on a vu ces cas dans nos enquêtes. Donc nos boulots, toujours, à quelle faille, à quelle boy, à quelle jatiqueo. Donc ni demsen bika marakono. Vraiment la colonie flo oui c'est une sécurité. Donc à la signature du Canada cola a pu se faire que la donc am se ka o la dédica fo oui. O rafamna ibi se ka foli kan jumɛn di fo ka taa se ladilikan ma parce que an b'a ye fana an ka wagati ninnu na an ka auto-école ninnu
i ka kuma la mɔgɔ caman bɛ tu kɔdi dɔn tɛ fɛn ninnu dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya pano ninnu mobili bolila yɛrɛ jɔ 100 i b'a sɔrɔ 60 si tɛ pano dɔn an kɔni bɛ mobili boli i bɛ se ka jumɛn fana fo o yɔrɔ la yalima formation in hali n'a bɛ kɛ yanni permis ka di hali ni permis dira suivi tɛ se ka continuer fo san 1 ɲɔgɔnna na parce que i y'a fɔ hali ni permis kura dira mɔgɔ ma mɔgɔ kan ka sigi a kɔrɔ ka assister i bɛ se ka jumɛn fana fo o yɔrɔ la ani kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubaga bɛɛ lajɛlen. Bon ne ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen d'abord n'i ko ko conducteur ko mɔgɔ min fɔlɔ mɔgɔ b'a bila sira fɔlɔ mɔgɔ min b'a a don a cadre kɔnɔ o ye auto-école de mais an ka mɔgɔ ninnu caman bɛ yen nɔ u tɛ passer auto-école fɛ une fois de la ka question dɔ poser an y'an kunna dans un de nos ateliers ko politique y'ale minɛ ani a ka apprenti ale bɛ ka apprenti kɛ former donc u nan'o minɛ. On a remarqué les gros porteurs là, mobilibatigi ninnu, transport en commun ninnu, tuma caman olu de b'a fɔ k'u b'u ka apprentis dege bolifɛn na, k'u b'u ka apprentis dege code la, parce que code olu yɛrɛ bɛ panneau min kɔnɔ o yɛrɛ t'a maîtriser, o tɛ langage sugu b'a bɛ fama, donc bɛɛ bɛ taa fɔ selon la façon dont j'ai compris, alors que panneau donni pour nous du métier, panneau man ca 356 ani tɛmɛ n'i b'an ka domaine kɔnɔ i b'a bɛ faamu. Mais ni a fɔbaga y'a fɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ panneau interpréter sens min bɛ a t'o sens fɔ o kelen o erreur bɛ an ka mobiliba bolila ninnu na a ma fɔ k'u kana u ka apprentis kalan mais n'a sera hakɛ dɔ la u ka taa n'u ye auto-école la u ka sariya sɛgɛsɛgɛ ka o don olu ta kɔrɔ o b'u permettre ka kɛ mais tant que i ma autorisation sɔrɔ ka mɔgɔ kalan bolifɛn na sariya y'a interdit k'a kɛ n'i minɛna c'est pénal maa si man kan ka i ja gɛlɛya k'a fɔ k'i bɛ taa mɔgɔ kalan bolifɛn na surtout pratique la n'a ye n'i minɛna la dɔrɔn i bɛ ka maa min fɛn a bɛɛ bɛ ɲangi c'est interdit donc maaw ka taa se auto-école la ka donc an b'o yɔrɔnin f'u ye an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo u ka wulikajɔ la pour que vraiment ka denmisɛnninw lakana sirabakan kasara ninnu na i n'a fɔ ni fête ɲɛkɔrɔla ninnu na denmansa minnu y'an faamuya hali bi ala ka faamuyaliko ɲuman d'u ma hali bi ala ka lamɛnko ɲuman d'u ma u ka se ka faamuya k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye denmisɛnninya kɔnɔ an bɛɛ bɛ nin risque in ta ka kɛ u kana denmisɛnninw minɛ u juguw ma tan dɔ mais u k'u bilasira de parce que fɛn min bɛ yen nɔ c'est plus fort que eux k'u to denmisɛnninya u t'a dɔn komi maakɔrɔba e min ye waati jan dɔn ka ban e de ka kɛ sababu ye ka u latɛmɛ na u bɛ difficulté dɔ de kɔnɔ u t'a dɔn donc ni e min ye maakɔrɔba ye e k'a faamuya dɔrɔn i kana u to nin ma u b'u ka difficulté de kɔnɔ don dɔ la hali n'i la kasi bi don dɔ la u bɛ tila tuguni k'i ka tiɲɛ lasegin ma donc an bɛ se k'u kana décourager o la an bɛ min fɔ an ka denmisɛnninw yɛrɛ fana u ka maakɔrɔba kuma lamɛn an bɛ ladilikan min f'u ye nin u ka i sɛmɛnna kosɛbɛ an kɔni bɛ u ka bila la su ani tile a kɛra an ka association ye a kɛra an ka ONG a kɛra an ka gouvernement hali gouvernement ka lasigiso minnu bɛ yen nɔ ni u b'a fɛ ka taa se nin fɛn ma sira dayɛlɛ min b'u bolo à tous les niveaux gɛlɛya minnu b'u kan n'u ma bila yɔrɔ sɔrɔ la on est prêt à les écouter pour trouver la solution. Nous on est des chercheurs et on trouve que ni problème bɛ yɔrɔ yɔrɔ quelle est la solution qui convient donc nin cas suguya la an ye code la route an y'a dilan ka kɛ gafe kan caman na ani an ye a kasɛtiw dilan minnu ma kalan pour que u ka se ka lamɛn. Wagati korona an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ a circulation kɔnɔ an tɛ bɔ ka sɔrɔ an ma foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ siraba kunkan Mamadu Ben Sherif Sumano an b'a fo nin yɔrɔ in na ka foli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Abu Jabate ale ni régie la Saka Kulibali an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka kamɛ dɔ ye alamisa ni Ala yira na ni heure kelen na Sherifula Jabaran Soka aw k'an mɛn.